Sénégali fa bala k'i minnu bɛ komi zone de captage front de terre n'a ɲɔgɔnna caman sanji walankatalen bɛ fan bɛɛ kabini sanji nali cayara jamana kɔnɔ Sénégali marabagaw y'a jira k'u ka baara min tɔgɔ plan Orsec plan national d'organisation des secours a maana ni sanji donna minnu ka duw kɔnɔ walima sigidaw la ka ji labɔ teliya la k'u y'o baaraw daminɛ nga Serigne Moru Njayi zone de captage la yan ko nafolo min fɔra nin plan Orsec la k'a ma bɔ a sira fɛ ka da kan ji bɛ sigidaw ni sow kɔnɔ. Si on dit on va construire n'u ko jibo siraw dilan nafolo hakɛ ye sefa wari miliyɔn 100 ye a laban u bɛ na ni miliyɔn 30 walima miliyɔn 40 de wari to taara min wa tiɲɛ na nin de ye gɛlɛya ye Sénégal. C'est ça le véritable problème du Sénégal. Abdou Ndongo ye taxi bolila ye a fana ko a ka baara jɔlen don nin waati na bari a ka mobili tiɲɛnen don sanji in kosɔn. Quand la pluie arrive ici au Dakar. Ni sanji nana Dakar gɛlɛyaw bɛ caya kojugu kiliyanw tɛ bɔ bawo siraw falen bɛ ji la i t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na ni donna ji la i ka mobili bɛ tiɲɛ i y'a ye o de ye ne ka mobili tiɲɛ tan ne bɛ ka dilan. Qui m'a poussé de panne que j'ai en train de réparer ça. Front de terre kin kɔnɔ Petit Jabon kɔni jɔrɔlen don banamisɛnw de la bari ji walankatalen bɛ fan bɛɛ u ka sigida la yan. Ni sanji nana a ka kɛlɛ kosɛbɛ mɔgɔw ka tɛmɛ mobiliw ani a bɛ soso caman bila mɔgɔw la minnu ye banaw sababu ye i n'a fɔ sumaya bana Sénégali jamana ka kan ka fɛɛrɛ ɲini ni sanji nana ni ji bɛ se ka taa cogo min na. O la Serigne Moru Njayi ye wele bila Sénégali jamana kuntigi Macky Sall ma k'a ka fɛɛrɛw jɔnjɔn sigi sen kan walasa ji bɛ se ka bɔ sigidaw ni sow kɔnɔ. Mɔgɔ kelen de bɛ yen min sugandira Sénégalikaw fɛ o ye jamana kuntigi Macky Sall de ye o la an b'a ɲini a fɛ a ka gɛrɛntɛ kɛ a ka minisiriw kan cakɛdaw ɲɛmɔgɔbaw sapeur pompiers walasa u k'u ka baara kɛ i n'a fɔ a ka kan ka kɛ cogo min na. Mɔgɔ 3 minnu bɔnɛna u ni la sanji in kosɔn sibiri dɔn Dakar ni Matam mara kɔnɔ Sénégali jamana kuntigi Macky Sall ye dugawu kɛ banbagatɔw somɔgɔw ye a y'a jira fana k'u b'u seko bɛɛ kɛ walasa ji walankatalen in bɛ se ka bɔ duw kɔnɔ ani sigidaw la. Météo kɔni y'a jira ko sanji ma jɔ fɔlɔ wa a bɛna ka caya septembre kalo in kɔnɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.